كتاب رياض الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه تراتا سويه هجريا باكله اني كمناني اني بناني اني ولون فلا شهر ربيع الآخر من هجرة سانكالو نانينا بسوينيه وشيغيناي ميلادي النصارى وكجاتي بافلاني مغاني دورو سانكالو كولونتونا بسوينيه وبسباناي أمبي داودا بغم مسجد رجاء وأمبوكونو درس الحافظ النووي أكا كتابكونو رياض الصالحين بندا مناكو كتاب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آية منوني حديثا منونانا كودو فرانيغونكا cide min ye ka salli ciden ka aya munun ni hadisaw munun nana faralle nyugon ka min ye ka ciden ke ka salli ke ciden ka o aya o hadisaw anu hadisaw o faralle nyugon ka. qala allah ta'ala aqwala min qurata lendo inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ألاكو على أنا كم ملك يوم هو بتشيدن تنو ملك يوم تايه كدوو كتشيدن على تايه كتنو ko alaba ka ciden tanu ana kan malikau ala na kan malikau be ciden tanu mu'minun aw munun fana dara alala mu'mini ya cinyalama afana ka salli ciden ka aka kishi ka fana kishi min ka cha kosobe comme usrahu bena bunosim nu kasrahu la asrahu nan don ibn ismin rahimahullahu akasrahu kono ko awrada al muallif rahimahullahu ta'ala هذه الآية الكريمة أكو كتابه ولا بغا على كنيمة لمن كرتا لندو كوايه ني آية بلن باي ني آية باي كوايا ناتي وفيها الأمر بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أبي آية ينكونو كنيا مريان كسالي تيدنكا على كتنونا كسباكا. والأمر يكون تارة للوجوب وتارة يكون للاستحباب. ni ala ya nyamariya waqtu dolala ka nyamariya shen dolala ka nyamariya do beshe ka ke wajibe akan nyamariya do abeshe ka ke fen kanune falli lil uzubi ya anna al insana idha tarakahu fa huwa ashim mustahiq lil uqubati. ni ala ka nyamari kammi ni oye wajibi de hadama denka ikake ni hadama denye o keli toy ibe junubu soro awa ini janga kata kakafana ini janga katali kaka
وما للاستهباب فإن الإنسان إذا فعله كتب له أجر وإذا تركه فليس عليه إثم mais ala ka ñamaru kammi ni o yede fen kanunende ni hadamade ñoke baraji be sabiye ni ya keli to e junubutila ñamaru kammi ni ko de ni mustahabu de wajibite mustahabu fen kanune ni ya kebe baraji soro ni ya keli to e junubutila فينتفق الواجب والمستحب بأن فيهما ثوابا لفعلهما واجب أن مستحب فلا بيبنيون سرو وكلن نو يجمع نو فلا كلن كلك يبي براجي سرو ني واجب كبي براجي سرو ني مستحب كبي براجي سرو واجب مستحب يكلن ننا وفلا بكلي براجي بسرالا لكن ثواب الواجب أعجم وأكثر من واجب إنك براجي ودي كبو ودي كتشا كتم مستحب إنك براجيك لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي في ذلك كما قصو حديث القدسي يقول أن الله تعالى قال hadisi kudusiya in kono kidiyon ko ala ko ala min korota lendo ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradatuhu alayhi hadisi kudusiya kono ala ko joma yere gerenne alala ni foye min kadinye katemenye min farada yayika joma yere gerenne ala ni bato shikeliye nin kadinye kateme farda inkelika wala farda niya kebe baraji soro mustahabu niya kebe baraji soro me farda baraji kabbo akacha kateme mustahabu tai farda baraji kadi alay kateme mustahabu tai ويختلف الواجب عن المستحب بأن تارك الواجب آشي لله ومستحق للعقوبة واجب أن مستحب بيبو نيون كرو يرجما نمغمني واجب توي إيه جنوب سرو إيه على سوسو إني جنغا كتا كتا نيني نمغمني تغوكا واجب توي إيه جنوب سرو ye ala soso ini janga katali kaka wa tarika al mustahabbi la ya'sam lakinni fatahu ghayru men ni mo men mustahabu to e ko kanune niyo o keli to e jurogo tela me hera de taraka idda ni mustahabu inke be hera min soro o hera de betakida me jurogo tela والأمر بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أطلقه المؤلف رحمه الله كان يا مريا أنك سلك تشيدنك كتاب ولا بغايا فوق بلاته أما كيركاكا كفو واجب له مستحب له أيا فوق بلاته فاختلف العلماء رحمهم الله هل تجب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الأمور مرة أو بأسباب أو لا تجيب دونك بغاو ينيغن سوسوالكو نيما هل يالا كسالي تشيدنكا واجب دو إيكا إشي كونو شنيا كالي دوا ube wajibi do ika ni sababu do de ube wajibi tika ika salli chidenka don kibaw ye nyugo soso wasahihu annaha tajibu bi asbab kuma sahalin yaminye ka salli chidenka be wajibi ka ni sababu doye abe wajibi kai ka salli chidenka ni sababu doye wa illa ni o sababu te fali asiru annaha mustahabbatu lesri yaminye ka salli ciden ka fen kanunende do mi sababu do de be shaka ki ka wajibiye
فما معنى صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كصلي تشيدنك على كتنونا كسباكا أمانا يجمعي أقول يجمعي الله ين يجمعي أي ما معنى قول القائل فوبغا أكاكما معنى يموني ni فوبغا كو اللهم صل على محمد أقول يموني ni mogo kosis allahumma salli ala muhammad amana jumay aksaru nas yaqra'u haja aw yad'u bi haja du'a wa huwa la yadri ma ma'nahu mogo chama uben ninkala ube mogo chama be du'a kenin ninye mewuta manado allahumma salli ala muhammad mogo chama bakala اللهم صل على محمد موچما بدو كنايه موتا مناتو وهذا غلط من ينغمبي فعليك ان تعرف معنى كل شيء تقوله او تدعو به ابيك فيمو فند ني ابا فو ابيك ايكا منادو فيمو فني بدو كنايه دي ابي اكا فويكو منادو دي حتى لا تدعو بالاسم pour que kanata duwawu ke ni junubu ye ibe fengo fenfo akakai abika ika manado ibe duwawu ke ni fengo fenye abika ika manado pour que kanata duwawu ke ni junubu ye kasorita kalam fa qawluka allahumma salli ala muhammad ika kuma ko ala salli cidenka ya anni allahumma asni alayhi fil mala'il ala akoro de ala tanunike muhammadu ka malikiya munun be sankoro talenna tanunike muhammadu ka malikiya wucelaye wa ka annaka bikum ija qulta allahumma salli ala muhammad niko ala ciden tanu ka annaka taqulu abikum bake kafode ya rabbi ntige ala sifuhu bi sifatil hamidati ciden mankutu tanune wunye wajkuruhu indal malaikati ika ciden kofo malikiyawu fe sanfilala hatta tajdada mahabbatuhum lahu fu onake sababe malikaw ka kanuna jidi kata ciden ma wa izdada sawabuhu bijalika ciden fanaka sarana jidi ni oye abe komi ni eko allahumma salli ala muhammad ika kuma lanyine munye ala ika muhammadu kofo ka mankutu tanune wunye a kofo malikewu fe pour oneke sababu malikewu na kanu kosobe onake sababu ka sarafana jidi haja mana allahumma salli ala muhammad ewa ninde allahumma salli ala muhammad mana ninde واختلف العلماء رحمهم الله هل يصلى على خير النبي أم لا دونك باو ينيو سوسو يا النبي نمتنا صلي بكوكا وبي صلي تيكا من تن نبي نمي يا لا يبسك صلي كاكا وبي تسك صلي كاكا دونك باو ينيو سوسو يا أني لانيني هل يجوز أن تقول اللهم صل على فلان أو العالم فلاني أو شيخ فلاني لانيني يا لا بدغا إكافو على إكا سلي كرسكا وبي على سلي دوني كبغا فلانكا وبي على سلي كشيخ فلانكا أو اللهم صل على أبي أو ما أصبح جالك وبي على إكا سلي كنفاكا وبي نونو نانيغنو يا لا نمبي دغوا min ten nabi ñamo yanka salli kuka yala be dagawa don ke baw ye ñewon so sola wa sahihu o fana kuma sahale ñe muñe anna fi jalika tafsila o koy faram fancha de bala ka salli mo gore kam min te ci nabi ñamo ni ci de muñe faram fancha bala wa in kana jalika taba li salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fala basa ni sallira mo doka pour iya ka salli atugura ciden ka salli de la bashitola
ولهذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم حين سألوه أولي قصو تشيدن كو تمامو يا نينكا كيف يصلون عليه تمامو تشيدن سيبو يتشيدن نينكا كو أولو بسالي تشيدن كتشكودي قال تشيدن كو قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تشيدن كو أما أيافو على إكتنونك محمد كا ani muhammadu dunke munu fulene nye o bese ka kaka somo bese ka douala akam manton bese ka douala wala ifule ka salli ke chiden ka dembayaka aka dunke uka isalliruka me usalliruka ni jumaye isalliruka ni chiden ka salli ku ka salli tugu chiden tadela ifule ka salli ke chiden ka manton ka me ye sallu kuka ni lajini jumaye ka sallu kuka puru ka tugu ciden ka salli indela basite nina kuma sahale basite nina wa in kana mustaqilla menna ya soro e sallira mugodoka ayere dama doro ima salla kan ni ciden ka salli tugu nyogonyai i sallira ayere dama deka fa in kana li sababi fala basa na ya suru nintigi eye sallin ka kan ni sababu dode bashi toka wa min jalika bo sababu daga lewun kono ida atali insanu ilayka bi sadaqatihi lituwajjiha ni mugodo nana kajjaka di emasisa karasan kajjaka fule atila mugo ni nyugonje faqul iqatigima allahumma salli alayhi a ikontigi ala tanunu kaka ويسمع حاجة منك أيري كاين نكما فو أيري نكما ميلا فنا إباكي كافواي باشتننا باشتانا منا باشتالا منا لقول الله تبارك وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم ألك كما قصو ألم هيرك تشاكورو تالندو أكن نبي يمي ألك تنونا كشباك خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم على كوتشيدم أكو سيبان نونو وكجاكا منا وكان نفولو جاكا منا يكان نفولو جاكا منا puru ka nafolo seneyani jaka imbole ani ka wulu yere fana nimu seneya ka bo jaka bo baliya bakilu yani ajunuguma wa salli alayhim ni jaka min la fana ika salli kuka mana ika do kuye donc ni koso ni mo do nana jaka di ema ka shinka jaka tila iko allahumma salli alayhi bashitika ala abdullah ibn abi awfa adella doye munya hadisala anya della fu ayala adella doye munya hadisala abdullah ibn abi awfa abdullah abu awfa dendo aleko fataitu bi sadaqati ako ale nanani akajakai aw qala atahu abi uga kun fa nanani an kajakai kadi cidemma fa qala ciden ko allahumma salli ala ali abi awfa ako alaika sallike abu awfa ka dunkeuka haja aida la basa nimfana basite nimfana la tuguni kajalika bo choko kelena idha sallaita lil insani duna an tajala zalika shi'aran lahu ni sallira modoka me aka salli aka ima ke tamanse ama kake na togo fori bolo wakati na fo allahumma salli alayhi na togo fori bolo wakati allahumma salli alayhi ima ke o chokola me wakati la ewa dondo iba togo fo iba fa allahumma salli alayhi ima kama tamanse kullama jakartahu sallaita alayhi wakati ne ya kofo ina sallaka ima ke o chokola wala basa basi to fanala wakati ka fo mo godoma allahumma salli alayhi me yima kama tamanse bashi to fanalla hatta law qulina harin nan ko allahumma salli abi bakr aw ala umar aw ala usman aw ala ali fala basa harin nan ko shisa allahumma salli ala abi bakr
alaika sallika abubakarika aw ala umaru ube alaika sallika umaruka aw ala usmana ube alaika salli usmanaka aw ala ali ube alaika sallike alika fala basa basiten nade walakin me la tajal haja shi'ara me kana kuma tamanshide kullama jakarta haja sallaita alayhi tamanshine jume wakati ni ya togofo doro ibafu allahumma salli alayhi kana ke o chogodela liannaka efule in falita jalka ni oke jalitahu kannahu nabiyyu iya tigike ko min nabiyuma kana ke tamansheye mugoka me wakati ni ba ni atigi togofo ibe salli kaka ima kama tamansheye ni wakati na togofora ibafu allahumma salli alayhi imoke basitala parce que niya ke mugoma tamansheye niya togofo doro ina salli kaka iya tigike ko min nabiyuma wala afamura akan ni yoronu fam ka sallim mi go wore ka min ten nabiyuma wiye kuma sahle basitaka ko damado ni salliraka puru ciren ka salli tugunyogonya de kama basitala ula kele fulanna ni salliraka ni sababu dode ana ka jakkade na ni makaduma karasa ni ntila fanta uni nyogonche iko allahumma salli alayhi basitola ni nyefulai sabana abed daga ka sallim mugoka wakati nema kama tamanche adagare ka salli kaka me kake mugo wore ma tamanche na togo fora ina sallaka otebe parce que ya tigi iba tigi ke ko min nabiyuma wala nin ka famu summa sadara al muallif haja al baban bil ayati al karimati o ko fe wala hilkala ayen nim bonda damina ni aya min kabu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فتأمل لو شمر مهلا كويكا جات منك تغسلك ما في هذه الآيات من خبر وأمر وتأكيد ni aya eka jate minake ni aya kibariya min benni aya kono ani nyamura min benni aya kono ani gele yari min benni aya kono إن الله وملائكته يصلون على النبي حاجة خبر أخبرنا الله بذلك حصل لنا على الصلاة والسلام عليه نعلق إن الله وملائكته يصلون على النبي كباريا لدفرنني على ين كباريا ko alenni malikaw be salli cidenka kibariyalin kunye munye kan fanallasu an ka salli cidenka fallahu wa malaikatuhu كل الملائكة في كل سماء وفي الأرض يصلون على النبي ni ala ko ana kan malika ni ala ko le ala ana kan malika be salli cidenka malika be sanka ba wulon fulala malika be dugu koloka be salli cidenka wal malaikatu alamu khaybiyun min makhluqatillah malika yaddan fi mununte ye ala ka danfe unde do ube ala ka danfe unde la ala ka danfe mununte ye la yuhshihum illa allah azza wa jalla aw ala ka malika moshitu ka jate hakkero ni ala kelem tawte moshita ala ka malika un chaya jate hakkero ni ala yerete masamin kabbo akorta leno al baitul ma'mur fi samai sabiati so do be sanka ba wolon fulana na وبافو بيت المامور يدخله كل يوم 70,000 ملك وصو دون ملك بابي ولون فلا بيدو أكونو بيت المامور أبي سانك ولون فلانا دون ملك بابي ولون فلا بيدو أكونو ثم لا يعودون إليه ولو تساجي كنا بيت المامور ما تكوني دون misali la bi malika babi wolon fula donna kono sini malika babi wolon fula kura de be do akono sini kere malika babi wolon fula kura de be do akono fo jiya katawuli yani yaji'u malaikatu khairuhum
mana ni malika babbi wolon fula donna kono ulu teta kasage kanade malika kuraw de bena do kono min te ulu ye ujana wala man alladhi yuhshihimu jombe sheka nunun jatedo jombe sheka nunun jate ko hakkedo la yuhshihimu illa Allah mo shitni malika jatedo ni alate وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنا حديث قنو كابون نجمع بولا كترون كسبك أتت السماء وحق لها أن تيتا كيدن كو سانكبا يكامبو أتت يموني نيامي كيليغي دوني كبا كو نيامي كيليغي ني دوني كريارا كيليغي كا كيليغي بي كامبين فو ube li sisa ni lin dilalendo sigilendo ye doni kaka ni doni griyara ka na la marabe kamembo atati yode kirige nyame kirige ube se kirige ni doni griyara ka kirige imbe kamembo atati yode mana sankaba woron fula kelenkele ni malika kachala nu griyala la o sankaba imbe kambo atati kurode wala atitu هو شرير الرحل كريجة مانكا ودي توي أتاتي كريجة مانكا يعني شريرة شديد على البعير مانا نكريجة بنيامكا ندوني جرياراكا ولا يشير كريجة كامبو أبدا إلا إذا كان عليه همل شغيل فندوني جريما دباكا kirige min be nyame ka ate kambo fonni doni griman ba ka watimi wa yaqul kidon ko wa huqqa laha anta ita akwa kaka san ka baka kambo fana ma min mawdi arbati asabiya akko pasige yawa bolonkoni dennani dan yorote san kamala illa wa fihi malaku qa'imun lillahi fum malika do jolembe o yorola malika do be na jolembe alay na be jo alay aw raaki ube na be urkouke aw sajidu mas ube na sujudi todo asudu tote mana sanka ba wolon fula akelen kele bolonkoni de ika bolonkoni fula iba ka bolonkoni de nani danyorote soro sanka ba kelen kele la fo iba soro malika do joleno ube malika do kumbuleto ube malika do sujudu todo abbe falende do malika la wasamau laysat kal ard aw sankaba funa kule alete kumi dugu kolode as-samau aw saw bikasiri min al-ard sankaba kabbo akabbon ka ni fenchamande akabbo ni fenchamande mana akabbo dugu kolo ni fenchamande sankaba yurwale ndo katime dugu koloka kosobe yerede do bikasiri kosobe sankaba yurwale ndo katime dugu koloka kosobe unzuri alana bodaha sasiyan sankaba illaje sisa ana aka janya bamin fuleni wa hiya ala al-ardi kal kurrati sankaba yimbe dugu koloka komi balode fatakunu da'iratu washi'atan ajimatan sankaba nu lakolilendo yurwali ba dugu kolo ewa ba konode wasamau saniyatu awsaw mana dugu kolo fule ya sankaba kabonai akabonai dugu kolo be sankaba nkonode sankaba yurwale ndo katime dugu kolo ka ayalla alamunumunu kalakoli akabwaye ewa jiya sankaba yimfana sankaba fulana fana kabbo fana wasalisatu awsaw sankaba samanda fana o kabbo katime sankaba fulanaka warabiatu awsaw sankaba nani na fana o fana kabbo yurwale no katime sankaba sabanaka wal khamisatu awsaw sankaba duruna fana o fana kabbo katime sankaba nani naka wasalisatu awsaw sankaba woruna fana o fana kabbo katime sankaba durunaka wasabiatu awsaw sankaba wolon fulana fana o kabbo katime sankaba worunaka kullu samai fiha malaikatu awani sankaba kelenkele fana be malikawde ba kono
bayna arba asabi'a hunaka malaku mana bolon koni nani den nani dan hakke ni it ewa o femmin bo nu nyogon ce dorobe malika do soroy ni ka bolon koni dani nani ndate ha bolon koni den nani nda hakke kofe malika dobe bayna arba asabi'a hunaka malaku qayimun lillahi bolon koni den nani nda yoro ni nyogonce bolokoni den nani da yoro ni nyogonce malika dobe na be jo alala aw ratiu ube na be kumbele min alay aw sajir ube asujudendo alay ijan waqati man alladhi yuhsil malaikata jombe saka malika ujate ku jate donena ida kunna la nuhsil malaikata fa hal yumkin an nuhsi salata ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam la na yasur an te malika wujate to yala salli hakim min beke ciden kambo jate do ayi lianna al malaikata yusalluna ala nabi parce que malika be salli ke ciden ka fala tuhsa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wala kasallim bin beke ciden kam wote se ka jate do unzuru fadila allah al washiya alaka fasmanta yurwale ekol laje ata allah هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم هذه لفضيلة العجيمة ألا ينفس من تيبه ألا يادي تشيدما التي لا ينالها أحد فيما نعلم فسمن تيمي موسيتا سرو أم بمين دو موسيتا فسمن تيمي سرو نتشيدن ألا يوكي تشيدني إن الله وملائكته يصلون على النبي ويفس من تيجمع ألا نكم ملكه بيصلي تشيدنغا هاجا قبر أراد الله به لحسا ni nye kibariyali de me kibariyali min do ala ya Allah nyini kalla sude am fana ka salli cidenka wali haja qala badaha ninde koso ala ko kuma in kofe ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima awa akum mu'minu afana ka salli cidenka aka kishi kuma fuaka kishi kuma mi ni akacha koso be na dafaleno bi muqtada imanikum sallu alaihi mana mu'minu naka mu'miniyar sababu ni aka mu'miniyar la nyine aka mu'miniya be min nyina ufe ayi salli ci denka wajhali khitaban lana bis sadadil iman alay kuma nya samma ni limaniya togoye lini maniya nyesiliye li anna al imana parce que limaniya huwa alladhi yahmilu al insana ala imtisali al amri parce que limaniya de be hada maden to abibila ibe ala kan nyamaru kanke odi ato ala yang wala ni limaniya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa qawluhu ta'ala sallu alayhi ni ala ko ay salli cidenka udullaha an yusniya alayhi fil mala'il ala akoro de hadama don mu'minu ayeddu awuke ala ka ciden tanu malikiyawu fe sankaba kortalena ayeddu awuke ala ka ciden tanu sankaba kortalena wa sallimu taslima ay adu Allah ta'ala an yusallimahu tasliman tamma ho sallimu taslima kure munye afana la nyine ayeddu awuke ay ala wole aka duwauke ala ka ciden kisili mi na dafaleno kisili ma yede tamma ay duwauke ala ka ciden kisili min dafaleno fi hayatihi min al afati al jasadiyya ay duwauke ala ka ciden kisi akanya na ya kono tora munun be hada maren soro fari kolola ala ka ciden kisi oma fari kolo tora min be hada mare sura far kolola aka ala deli ka dowke o kana ciden sura kanya na mayala wal afatil manawiyati ani ewa femunu cinyali femunu me manaye ayi ewa ala deli aka ciden kisi ulula aka nyana mayala tora far kolo tora lama ala ka ciden kisala ani mana tora minye manai ala ka ciden kisama kanya na mayala ayeddo auke nukoye wa bada mautihim min al afati al manawiyati awa ciden fatulen ko fe fana aka do auke ala ka ciden ewa ntanga aka kishi
afatulen ko fe fana ni tora ye tora mununye manawe ani tora mununye fana ye hisiyai mana na kwa nyana mo yakono tora munun ba sura ka fari kolo la ni tora mununye manawe we munye tora kana ka dina sura mana wiya wode akanyana ma yala tora kana sura fari kolo la tora kana sura ka dina la we nyana ma yatai fatuli fana ko fe o chogo kelende do aka duwa ke cidenye tora kana soro manawiya bi mana an taslima shari'atahu tora kana soro faturen ko fe tora kana soro tora minye manawiya minye ala ka sariya tanga cire faturen ko fe ala ka sariya tanga yin an yaqdiya alayhi qadi mana ewa kiyalikala she baka kana ta she ciden ka sariya maka cinya ko fe aye addu'a ke ala ka ciden ka sariya tanga umma aka kishi kabo umma aw yeni shaqha nashiqu uwe buewa tuseli kila kana ciden ka sariya tushe akofe ninde manawiya aye du'a ke ala ka ciden kishi afatulen kofe manawiya ala ka sariya kishi dankari baka kana dankari aka sariya la ube tuseli kana aka sariya tushe afatulen kofe wa kajalika li jasadu abo chogola ciden fatulen kofe ay ala deli ala ka ciden fari kolo koroshi a fatulen kofe li'annahu rubbama yutada alayhi ba'da mauti fi qabrihi pasika kacha mogo beseka adola mogo beseka tayada ciden ka fari kolo ka aka kaburu kono kama yati fi qissati al-mashhurati komi na qisal min bangalendo no semino be korea ke katan nin kisama aba bo Europe na fo o kisay munye donc ako anna arajulaini arada an yastakhira jasad an-nabi sallallahu alaihi wasallam ambe kisay ngorobali fo pura ka famu ambe na kuma usemino taka parce que ya fo pasurnya yado tariku kitabu yafo kiden fatulen kofe kasutura ka kaburu kono sinya nani mogo ya nyini ka ciden su wogo be ka bo o kera o be tarugo kitabu la sanin ka useminu ya kitabu mu sanin ko fo kitabu do be ko kitabul qubbatul qadaraw wa muhawalatu sharqati al jasad al sharif li muhammad ali qutubi dari sahafiyya nin kitabu nyere to doro kitabul qubbatul qadaraw ومحاولة سرقة الجسد الشريف نين كتابو نياتا سياناني بفرام فانشا باكونو سياناني منا كلن نو نانا نو utumba la nyine ka chire nsu sunya ka boka kaburu kono katanai ako siyanani nete ofo ko kombu prepare latige mbe korea ke katuma ako siyanani ako fula folon nasaraw de yoke nasaraw de yalla nyini sinya fula nasaraw yalla nyini kad ewa dingasse dugu kolo jukoro kata ciden ka kaburuma puru ka susunya katanai me amase kake alay ciden far kolo tanga kabuma sinya fula nay sinya fula imbe ewa sabanai anko fula nasaraw de yoke sabanani nani na شيدو بي الحاكم الأبيدي جنديق الذي عنده ربوبية مساكدو تنبي الأبيدي ewa shia sira mimbe nuba kwa الأبيدي yuna atumbo de ka jindiqu dero ayem ewa alaya yere kata yere mawe alaya ayo wele kata yere mayere o fana sinya fula o yalla nyini kamogo bila ukata dugukolo she dugu jukoro kata ciden ka kaburo puka ciden ka susunya o fana alaye ciden ka farkolo tanga kabo fana ma ni alaye ni nani fo abe duru na info duru na ibuna useminu fule kode fo ni duru na masake do tumbe masake do tilela masake ntogo de sultani Nuruddin Jaki rahimahullah masake nyere tumbe misira da wakati me madina nunu be tumbale de marala ja mogo fula silamaw yerete nasaraw de do
uri munana madina ka jigi misiri kono ku yere ke silamaw ye muni nafolo caman de tara ka go fonnan shiriya ke fantaw na kosobe ube to ka bo kata baqiya me ube misirin de kono ye ube bara la mogosito da mogostado madinan kan nyana nonu nyeduna unde no be ka bato nu ka fenna misiri kono ja ubake yoro dodo bu bolo ja ubake ka dinga se dugu jukoro de kata ciren ka kaburuma bagiya ta min fulen ni ka kata bagiya ja boro de bu bolo nu uye sufila de la be baranke ke fela la doro be bato la misiri kono me sufila de obo ka baraka mota kalama mana sufila la nu ye shenike ka bo fa bo minna tile fela la ubu yere ke komi jiara kera kata bagiya kata o bogo inde fese kaburu ni nyogonche mo kanado masake dondolo adale ashikora aye ciden ba ke kafai an kijini mini hajeni ntanga kabon ni mo fulama ntanga kabon mi mo fulama masake ngirila awulila akono na fulare salijita adara aye ciden sogola ciden koriya ke kata mo fula min be misirela de ciden koriya ke kata mo fula yi mace nya koro sogola ce fulai be chogo ciden koriya ke kata ce ma kuira ce na sogola kajini mini haje ce mbuye sinya fula na ye sogonye atara salijita anana datuguni sinya sabana adara tuguna sigino na dro ye sogonye ko sino otendin ko fe aka ministry do tombe mo ko nyuma iba fo Jamaluddin al-Mawsili ay ministry o sufra la ay ministry wala akone sogo do yede sinya saba sogora de chide nye korea ke nye chide de ye korea ke ma kata che fulama konka ale tanga kabo che fulama sinya saba mbe sogo ye ministry nkwa ma ko ni sigite be koy akon beta de sisa madina ako sigite nin ko fede la bende ka ke ankata akon nan beta na fulu bata na fulu chamanta ankata nan taramba ko madinan kawai ewa masake nana anana ciden jiyara anana ciden ka misiri jiyara anin na fulu chamande nana na mugo yen madinan kaya ba fe ka kado dia bema ankata uwes usouta unana jigi madina aw ministry ye masake ka chillase madina ka amiri ye munye afora oye awa amma ko be madina ka bela masake na na ciden ka misiri jarala nani na folo bare nana aba fe ka fanta muso mo shi kana to madina haya bede wele o kana masake fo wa ku ka do duma uye madina ka be wele kelen ni min nana na ye masake fo masake be min ta ka dama ba dama ja masake be ka korshigi de la ciden ye tamashe munu fo ye abu ye mo minna madina ka be nana ni chokola min ya fa be min dima aba dima me ateta man se ya ila awo tuma min ko ko madina ka be banare akuma madina ka be nana ko be nana ay akwata jate min ko sobe aw kon ko ni madina ka be nana me misirin ko ni la dunan fula be do te madina ka wede wolo ye dunan de mo nyuma bato kelaw fonan shiru ulo ko be misiri ko nati akocho akwaitu ulo wele kana utara mo fula wele kana una ya dro masake yu ye dro aye munu nye sogola cho uludo akwa ube munna ya yemu akwa ya kwa nya dunaunde annana alimura kofe anya kanu ciden kere ferela ya anka wakati doke ya anka bato nanka feuna akwa te chinya fonye au konkuni nana anye nyimin fodo
dugumogo faraluka nunun koni nunu ye mogo ɲumanw de ante nunun do foyi la ni hera te bato fo nansiriya ani kaburu jara wakati bɛɛ an b'u ye bagaye u bɛ taa kaburu ye mogo ɲumanw de do masakɛ ko ma a ko aw bɛ yɔrɔ juma fɔlɔ an ka taa u taara u bɛ bon min yɛrɛ kɔnɔ u ka minɛnw n'i ka fɛnw bɛ bon min kɔnɔ a ko misiri kɔnɔna in tɛ dɛ a y'a ka minɛnw jigi yɔrɔ juma an ka taa u taara a ko a tɛ tiɲɛ fɔ n ye ko an kɔni ye min fɔ an nana bato ni fɛnw de la masakɛ taamatɔ dɔrɔn a sen magara fɛn dɔ ma dugu ma dɔrɔn u ka dɛbɛ min fɛnsɛlen don a ye dɛbɛ in kɔrɔta a ye dingɛ sɔrɔ a kɔrɔ a ye dingɛ sɔrɔ yawa dɛbɛ in kɔrɔ ja a tora sɔɔni de u ka se seyiden ka kaburu ma a ka farikolo ma u b'a kɛ ka dingɛ se dugu jukɔrɔ ja u bɛ baara kɛ su fɛ dɛ n'u ye bɔgɔ min fara ɲɔgɔn kan u ka bɔrɔ ninnu kɔnɔ sɔgɔma u bɛ soli ka to o fɛnsɛ bagiya a y'u minɛ u minɛlen u ye tiɲɛ fɔ a ye u ko an ye nasaraw de an tɛ silamɛ ye an y'an yɛrɛ kɛ komi silamɛ de an ye nasaraw de ka na nin baara kɛ dɔw de ye wariba di ali ubeyidi de ali ubeyidi min filɛ nin ye n'an y'a fɔ jindiri min y'a ewa ala y'a yɛrɛ ka taa yɛrɛ ma ko olu ko de ye wariba di olu ma pour u kana ciden ka ewa sunya u ka taa n'a ye k'a di ale ma masakɛ ɲɛ ɲamare kɛ u y'u fila faga u y'u faga mɔgɔ fila masakɛ y'u faga donc ciden ka kaburu lamini tiɲɛ masakɛ ma taa dɛ a ye mɔgɔ bila u ka ciden ka kaburu antura u ka bɛɛ sɛ ka dingɛ ba sɛ fo dugu ma dɛlɛ yɛlɛlɛ a ye dɛlɛ de yɛlɛ k'a ko o la hali ni mɔgɔ min ye sɛni kɛ ni sera o ma i tɛ se k'o sɔgɔ deɲɛ yɛlɛli a ye dingɛ de se ka koori ciden ka kaburu la ka deɲɛ yɛlɛlen k'a la ka kaburu anture k'o baara kɛ ala ka taa donc Bouna Ousseynou fɔle ka a bɛna o de fɔ pour n y'a gɔrɔbali fɔ de pour wagati kɔsɔn wagati kana sɔrɔ a kɔnɔ Bouna Ousseynou b'a kɛ k'o de fɔ a ko an bɛ taa a ka saraku la a ko anna rajulayni aradani taghrija jasada nabi sallallahu alaihi wasallam ko cɛ fila k'u y'a laɲini k'u bɛ ciden ka sugu bɔ a farikolo sugu u y'a laɲini k'u b'a bɔ fa najala li madinata u fila jiginna madina wa bada yahfirani min tahti al-ardi hufrata u fila y'a damina u b'a kɛ ka dingɛ sɛ dugu jukɔrɔ hatta yatawassala ila qabri nabi sallallahu alaihi wasallam fo u ka taa se ciden ka farikolo ma kaburu kɔnɔ fayaquja jasadahu sarifa u furana ciden ka farikolo kortalew unata u ye dingɛ se ka taa ma fa baqiya ala jalika muddata u ye wagati kɛ nin na madina u bɛ nin baara la fara ahadul muluki fil manami masakɛ dɔ y'a ye sinɔgɔ la an ko masakɛ sultani nuruddin jakin a y'a ye sogo la fa wote hatta yatawassala ila qabri nabi sallallahu alaihi wasallam fara ahadul muluk fil manami masakɛ dɔ y'a ye sogo la anna rajulayn yahfirani liyasila ila jasri nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqujahu masakɛ y'a ye sogo la ko mɔgɔ fila ko b'a kɛ ka dingɛ se ka taa ciden ka kaburu ma pour u ka ciden ta u ka farikolo ta kaburu kɔnɔ fa hatamma bi jalika ihtimaman ajima masakɛ haminani nin ye hami gɛlɛ summa irtahala ila al-madinati hatta wasala ilayha o kɔfɛ masakɛ wulila a bɛ jamana min na wulila ka taa madina fo a sera madina fa min ayna ya'lam huwa hajaini arajulain asele madina yala nin cɛ fula ne bɛ nin cɛ fula do cogo di wa kayfa yatawassalu ila ma'rifatihima mbe se ka se nin cɛ fula ka se k'u do cogo di fa qala li amiril madinati ako madina kibariya bɛ mɔgɔ min bolo a do ako ma udu li jami'a ahli al madinati ako madina ka bɛn wale ɲɛ li'annahu arahuma fil manam wa arafahuma parce que masakɛ ye cɛ in fila in a y'u ye sogo la a y'u dɔ fana
aw wusifa lahu mube uye ce fulai mankuto masakin ya sugola fadahum wati amahum aye madina kamiriye madinanka wale masakin yin ulla dumuni wa hadarun ubeye dumuni ke utara wala mu yara a rajulain amma ce fulanye faqala udun li ahli almadinati masakin koma tuguni akwai yin madinanka ben walenye a junnu marratayn aw salasa bunu semenu ko bajig masakin yin nin fo sinya saba sinya fulobe sinya saba ayen madinanka ben wale kana sinya fulo madinanka wolele amma ce fulanye sinya fulana akwai madinanka be wole kana madinanka be wole la amma ce fulanye sinya sabana akwai ayi madinanka be wole madinanka be wole la amma ce fulanye wala mu yara rajulain amma ce fulanye wala mu yara rajulain uriya allati araha uriya haqqa awa sugo min fananin masake yoye sugo yin ciyade ne amma ce fulanye jamala لا بد أن يكون هذا لا بد فني سوين فنكتير قال أين أهل المدينة مسكين كوما أكون مدينة كوبيمي قالوا لم يتخلف أحد أو كم مدينة كوني موسيمة توكوفي مدينة كوني موسيمة توكوفي بيننا هناك رجلان قريبان في المسجد ميوكاما شيء فلا بي ولو يدونا فلا دي وبين مسيري كونو يعني ليس لهما قيمة وتشوف لا بلو جاتته ونكير موكا جاتته كيلا قال أهدرهما مسكين قا أيو فلاناتي فجاء بهما ونانني تشيف فلانيه فيجهما اللجاني أرآهما في المنام فعرفهما أيا سورة يتشيف فلان من يسغل ده ولده أيودو ثم أمر بأن يهفر في إلى الأرض حفرة على جوانب الهجرة وكوفي مساكين ينعمر لك كو كدنا دوسي كيدن ككبرو بون كرفه كو كدنا دوسي رفه كيدن ككبرو بسومين كنو كو كدنا دوسي وكرفه التي فيها قبر النبي صلى الله عليه وسلم سومين ني كيدن ككبرو باكونو اكو كدنا سي وكرفه كدنا لامني سوينا قبل ان تكون هجرة بالبناء وياسر كوغو منumbe kaburi nasisa وياسر لوتيده ثم سب بالنحاس ورساس وكف مني دنين يلله ورقامي او انين نجون ايو اولو بلا دنين كونو حتى يحمل الله جسد هذا النبي الكريم pour ewa nin nabi nyima bammin fulen ya far kulo kan lafasa dene yelelew ani ewa nege brikin aye wulude nati kudo denen kono puro ciden ka far kulo ewa kortale akan lafasa fasabbara sasa ila al-ard dene yelele ayo obbo dugo kulo kono wali haja ninde koso qabru nabi sallallahu alaihi wasallam mahfudu hifijan tamma ibn muslimin ko ninde koso ako ciden ka kaburu tangalende do tangali dafalena nabi nyuma ka kaburu tangalende do tangali dafalena sinu la hala duru yokubatul qadra min fulla hala duru sinya duru kala nyene ciden ka sunya amasikake akelen kala be ko adu yere balay dugu ko le jigini wuluye usuro nyana ciden kaburu ma yoro me durale dugu ko jigini we ubo kitabu kono tuma buna semun yenni fa ko uko hamishi kono unzuru tamamul qissa ko ka qissa indafa ana qissa wan timeli ana dafa ko ka laje fi khulasatul wafa bi akhbari daril mustafa sallallahu alaihi wasallam lili samuhudi ni kona taro kitabu do jeju fulade ni kitabu fana jeju fulade ako qissa indafa le ni ba fe koye iko kitabu tay be qissa indafa le donc malmo wode ya to ni ko allahumma salli ala muhammadu abe ko ala muhammad abe ko mi kon tigi ala muhammadu wa afisi afar kulu kishi to rawla akanyana maya ika akasariana ka dini kishi
dina kisi a ɲanamaya awa i ko don an tigi ala ciden fatulen kɔfɛ a farikolo kisi ciden fatulen kɔfɛ a ka sariya kisi Allah ñine nin de comme wakati sera an be bi ta bila ya inshallah subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم